Assalamu alaikum. An balima abonné n b'aw bɛɛ fo aw ni sɔgɔma. Aw ka karamɔgɔ cɛ, aw denkɛ, aw terikɛ, aw dɔgɔnin, aw kɔrɔkɛ min ye Maître Badara Ali Badini di sabari kan ɲi. Inshallah ala ka sabali di ne ni aw bɛɛ ma. N nani bɛ ni Jawaharatul Kemali ka gundoba ye bi juma ye donba in na k'o kɛ k'aw jansa n'a ye. N b'a ɲini aw fɛ yani n bɛ don ninnu kuma in na n b'a ɲini aw fɛ a ka sabali a ka hakili to Rajaba ka sunkalo la. An bɛ Rajaba kalo min kɔnɔ nin ye bi a daminɛna depuis kunu mais n kun ko n b'a kuma fɔ walayi tiɲɛ yɛrɛ la n ɲinɛna. Adamadenya yɛrɛ landale y'o ye maanifin a tɔgɔ le ye ko ka ɲina n'o tɛ a tun ka di ne ye depuis kunu kabini kuna sini yɛrɛ n ka ladɔnnenya n'a ye sabu kunu tun ye alamisa ye bi ye juma ye sini ye samedi ye n'o ye Rajaba ka tile laban gɛlɛngɛlɛnw ye ni silamɛ ka nafaba b'ara n'i ye sun don mais komi n ɲinɛna don a ma ca ala tɛ jigin na mais hakili jigira wagati min na a ka kan ne yɛrɛ bɛ aw lasɔmi hakili jigi don sinon n b'a dɔn aw caman bɛɛ b'a kalama Rajaba ka juma laban a n'a ka alamisa laban a n'a ka sibiri laban a sundon nafa ka bon n'a ɲɛfɔr'i ye i bɛ ala dari le ye i si bɛɛ a ɲɔgɔn kana taa k'i dan nafa min b'a la important min b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ ani lahara yɛrɛ kiti gɛlɛya a nafa ka bon olu fan fila ninnu bɛɛ la donc n b'a ɲini aw fɛ a ka yafa ne ma ne ɲinɛna n ma se k'a kuma fɔ aw ye kunu bi de ne hakili jigira a la minnu y'a don ala ka baraji kɛ o minnu m'a don ala ka hɛrɛ minnu m'a don n'o nimisala ala ka yafa ne n'olu bɛɛ ma mais nka a ma tiɲɛ fɔlɔ sini ye samedi laban ye aw bɛ se ka sun nin don ten sinikɛnɛ dimanche ani ntɛnɛn laban a bɛ se ka sun don ninnu lo saba ninnu na a bɛ place ba de b'a la aw bolo quoi ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ani sini kiti gɛlɛya yɛrɛ bolo faamuya ko ɲuman ala k'o di ne ni aw ma mashallah an bɛna n'an ka kɔrɔlen ye nin ye Jawaharatul Kemali ni Yasin nasira ye min ye kunufaya kunun ye a baara ko kelen a nafa ka bon kosɛbɛ n b'a ɲini aw fɛ yan'an bɛ don a kuma na aw ka abonné chaîne kan o de bɛ se ka n'u fari foni quoi o de bɛ se ka n'u fari foni o de bɛ se k'a to anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ da k'a ka di aw ye voilà n'o kɛra bɛ an n'u bɛ sawa walayi donc an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné n'a abonné n'a kana ɲina a ye notification ni like o la n'an ye video bila k'a sɔrɔ aw yɛrɛ connecté tɛ n'aw nana connecté dɔrɔn video bɛ sin ka taa automatiquement aw ka page kan ayiwa a kana ɲina fana a ye video nin partager an balima minnu bɛ yen n'u ti an ka page ko kalama u fana ka se ka bɔ a kalama ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔ diniw ye n'u kɛra u baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ ma an y'a dabɔ ɲuman min kama o baraji bɛ se an bɛɛ ma aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na ayiwa ni baara bɛ kɛ cogo jumɛn nasi bɔ t'a la foyi foyi a gɛlɛyara cogo o cogo kana kuma kɛ fila sɛgɛn yɛrɛ de bi k'i labɔ o i bɛ baara de ɲini i t'a sɔrɔ la o i bɛ fɛ ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ jigi t'i la wari min b'i bolo o tɛ se ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ o muso ko dɔ le b'ira a bɛ ɲagamini bɛɛ i bɛ fɛ k'a dilan ka woloma o c'est à dire diɲɛ na taabolo bɛɛ ko o ko bɛ adamaden jɔrɔ kana kuma kɛ fila n'i ye sanfo seli ka ban dɔrɔn i siginin to yen kana wuli ye i bɛ kuranna dayɛlɛ i bɛ yasin kalan n'i ko bisimilahi rahmani rahim yaasi i b'a fɔ i bɛ Jawaharatul Kemali kalan siɲɛ kelen n'i ko i bɛ sɔrɔ ka na ni inama amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun i b'o fana fɔ siɲɛ kelen i bɛ sɔgɔ k'a fɔ wal qur'anul hakim i bɛ na ni Jawaharatul Kemali ye siɲɛ kelen inama amruhu siɲɛ kelen innaka lamin al mursalina o siɲɛ kelen Jawaharatul Kemali siɲɛ kelen voilà donc Yasin ayan kelen-kelen bɛɛ kɔfɛ i bɛ na ni Jawaharatul Kemali siɲɛ kelen ye ani i bɛ na ni inama amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun siɲɛ kelen n'i nana se mubinin ninnu na i bɛ lɔ mubinin na sisan i bɛ ŋaniya yira ala la ka fatiha kalan siɲɛ kelen k'a mun ɲɛ na fo ka taa se Yasin dan na ni dafi n'i nana se mubinin na i b'i jɔ yen ka lilafi kalan siɲɛ kelen ka a gɔngɔn duguma ka n'ale mɔ i ɲɛ na quoi parce que i bɛ ka balawu de gɛn ka bɔ i yɛrɛ kɔ i b'a kɛ ten fo ka taa Yasin nin bɛɛ a siɲɛ kelen dama bɛ ko tɔgɔ dilan mais ni bin bɛ se k'a taga segin kɛ ayiwa o fana y'a ɲɔnafaba dɔ ye mais a siɲɛ kelen dama o bɛ nafa bɔ n'i tilara i bɛ wɔmikun 80 ani wɔmikun 3 ani nɔnɔ kɛnɛ i b'a ɲini k'a saraka n'ala sɔnna ma ni min bɔra la o ti bala aw yɛrɛ la o ye ala ka baara ye inshallah ala ka barika ala k'aw nafa ala ka juma wɛrɛ d'an ma nin ye jumaba dɔ ye san yɛrɛ kɔnɔ jumababa minnu bɛ yen nin y'a kelen ye n'a jateminɛ bɛ ka fara jumababaw kan hali bi ala k'an jurumu yafa aw salamu aleykum